tiɲɛ fɔlɔ min ne ye kuma ta yan an ka tɔn tɔgɔ la ne ko tɔndenw ma M5 tɔndenw ma an k'an jija an ye sama ye bi a ka fɔ an ma sama bi sini a ka fɔ an ma sonsan n bɛ segin o kuma kelen in kan an y'an dafa mugu de la an kan k'an jija a mugu ni a ɲigi ji o ka sɔrɔ an da an ka se k'an ɲigi kabini baara in daminɛna 5 juin mɔgɔ caman ko nin tɛ taa yɔrɔ jan koyi dɔgɔkun kelen i b'a ye u yɛrɛ damaw bɛ fara fara u tɛ se ka bɛn ko la koyi mɔgɔ suguyaw kelen tɛ kelen ka politiki mɔgɔw ta k'o fara diinɛ mɔgɔw kan a tɛ se ka taa yɔrɔ jan 19 juin nana kɛ o jama nana caya tuguni ka tɛmɛ 5 juin kan dɔ farala M5 kan tuguni ayiwa u ma fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ u ko sisan nin ko in bɛ cogo min na an k'a lajɛ an bɛ se ka u lanɔgɔ cogo min na commencera ka don an ni ɲɔgɔn cɛ karisa bɛ tan karisa y'a fɔ tan karisa y'a don tan karisa y'a bɔ tan ka essayer ka cogoya bɛɛ kɛ walasa ka an kɔ don ɲɔgɔn na ka don an ka alimami kan n'o y'an ka autorité morale ye ko fo ka an n'o kɔ don ɲɔgɔn na o laban nana k'u bolo lebu ye don min na CEDEAO mɔgɔw nana a don an sunɔgɔra k'an lafiya nka mɔgɔ caman ma sunɔgɔ a don dɛ parce que u tun sigilen bɛ ni min ye o m'o sɔrɔ ala yɛrɛ de y'o kɛ an ye an bɛ tiɲɛ sira de kan maliyɛnw ka faamuya k'a fɔ an bɛ tiɲɛ sira de kan o de y'a to ala b'an dɛmɛ chaque fois n'u nana dan dɔ kɛ k'u bɛ dan dɔ sigi an ɲɛ ala bɛ n'an dɛmɛ an b'o dan sago an bɛ taa dɔ wɛrɛ la donc an ka wuli ka jɔ in a bɛ continuer dɔ de bɛ fara a kan dɔ de bɛ fara a fanga kan fɛn tɛ bɔ a la donc mɔgɔw k'o yɔrɔnin dɔrɔn de bila u kun na kɛrɛfɛ kumaw karisa ye nin fɔ karisa ye nin fɔ nin ma polémique ninnu réseau kan an b'a ɲini vraiment an denw fɛ sifinnamɔgɔ an b'a ɲini u fɛ u dusu ka teli tiɲɛ don nin baara in a tɛ se ka kɛ ko fila kɔ dusu ani hakili nin baara in wuli ka jɔ in nin kɛlɛ in ni dusu tɛ denmisɛnninw na ni dusu tɛ anw na a tɛ se ka taa ɲɛ laɲiniw a tɛ sabati mais ni dusu bɛ yɔrɔ min hakili ka kɛ o kɛrɛfɛ hakili de bɛ baara kɛ hakili de bɛ dusu bila baara ɲuman kɛli la an ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ mɔgɔw b'a fɛ ka an fara fara k'an fɛgɛya an kana sɔn o ma an b'a ɲini an denw fɛ an dɔgɔw fɛ u ka sabari kɛrɛfɛ kuma ninnu kuma minnu bɛ fɔ u tulo kɔrɔ u kana lamɛn minnu bɛ sɛbɛn u kana u lajɛ bilen u k'u ɲɛ tugu u k'u tulo tugu u ka fɛn kelen dɔrɔn de bila u kun na min ka gɛlɛn o ye laɲini dun ye jumɛn de ye fanga jugu min b'an kunna fanga jugu ka taa ka bɔ i bɛ ka nakari min ka taa ka bɔ dɔ wɛrɛ tɛ o kɔ u ye fagali kɛ o kɛra bɛɛ ɲɛna fanga kama ayiwa est-ce que denmisɛnninw aw bɛ sɔn k'aw sigi ka salaya ka to aw ka sow kɔnɔ k'a fɔ ko n'i bɔra mugu bɛ se ka ci i la o tuma na minnu sara an ka fisa ni olu ya u sara mun de kama faso ko de don n'an y'o bila an kun na an si tɛ siran sa ɲɛ koyi parce que ni ala ko k'i bɛ taa don min na fura t'a la koyi i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ a sara in bɛ t'i sɔrɔ yen koyi minnu minɛnen don bi ka datugu u datugura mun de kama u ma fosi ci u ma fosi tiɲɛ u ma mɔgɔ jogin k'u minɛ ka t'u datugu dɔrɔn parce que M5 jeunes de don u taara ka taa désobéissance civile de kɛ murutigi u ma dɔ wɛrɛ kɛ o kɔ donc an tɛ se ka ɲina olu kɔ an man ka ɲina olu kɔ an k'o o bila an kun na an bɛ kalo filanan de la nin wulikajɔ in kalo fila a dafara ko n'a fini ni ma fili 5 juin 5 août mɔgɔ minnu tun hakili la k'an fari bɛ n'a faga ko yɔrɔnin kelen k'a bɛ dabila a ma dabila kalo filanan an b'o de kɔnɔna na an ka sigi n'a ye k'a fɔ
ni an salayara ni an fari fagara an bɛ na kojuguba de kɛ jamana in kɔnɔ wa ha mɔgɔ bɛ tigɛ an na an kana sɔn alimami y'a fɔ cogo min na hali a ka fɔ ko mɔgɔ seri la u y'i faga o ka fisa a ka fɔ k'i bɔra mɔgɔ jigi kɔrɔ k'i ye mɔgɔ janfa ko suguya bɛ fɔra an ma ko suguya bɛ fɔra anw ma an ɲɛmɔgɔ ninnu aw b'aw yɛrɛ sɛgɛn aw bɛ denmisɛnninw bila ka taa n'u bɛ taa ci olu la u bɛ minɛ ka datugu aw yɛrɛ b'aw ka bɛndiya la aw yɛrɛ dama aw bɛ min nɔfɛ aw bɛ minisiya de kɔ bi bi in na ni an ko k'an sɔnna i bɛ taa ka gouvernement d'union nationale ma est ce que aw b'a dɔn an mɔgɔ 20 ni kɔ min bɛ comité stratégique la an bɛɛ bɛ don gouvernement na a b'a ka gouvernement kɛ 50 tellement u b'a fɛ an ka don u ka gouvernement na mais an ko an ka kɛ gouvernement ko ye n'a ka di an fɛn fɛn ye bi k'a fɔ k'a bɛ don gouvernement na i kɔni bɛ don a la dɛ mais n'i donna la o kɔrɔ k'i ye jamana janfa o kɔrɔ ko minnu y'a kɛlɛ kɛ olu janfa aw ka hakilila tigɛ aw ka hakilila tigɛ o yɔrɔ la aw ka hakilila tigɛ k'a fɔ ka hakilila tigɛ o yɔrɔ la k'a fɔ an kuntilenna yen halisa o ye ko kelen de fɛn o fɛn n'o bɛ se ka na ni farafarali ye an ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna ala b'an dɛmɛ an ka se ko olu ɲɔni ka bɔ kɛrɛfɛ k'o bila kɛrɛfɛ an k'olu ɲɔni ka bila kɛrɛfɛ min ka gɛlɛn welekan min bɛ yen hali sisan mun daga y'a fɔ anw bɛ nin baara in na an bɛ nin kɛlɛ in na dɔw sigilen b'u ka salon kɔnɔ u b'a fɔ tiɲɛ na aw ye fɛn fɔ tiɲɛ don i bɛ k'a ka fanga maliyɛnw ka hɛrɛ sɔrɔ a la kabini premier mandat la fo ka taa se sisan ma jamana ɲanina maliyɛnw tɔɔrɔla nka an bɛna kɛ cogo di n'ale taara dun an bɛna kɛ cogo di olu minnu sigilen bɛ u ka salon kɔnɔ olu bɛ kuma ninnu fɔ n'u bɛ se u daga y'a fɔ cogo min na u k'a na ka na fara an kan an ka jɛ ka a baara kɛ an ka jɛ ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ o de da ka di u la mais n'u tɛ se k'o kɛ n'u jɔrɔlen bɛ n'u yɛrɛbakun de o tuma tiɲɛ na an yafar'u ma u ka t'u ka yɔrɔ la nka u kana na kuma caman kɛ ka anw détourner ka bɔ an ka kɛlɛ la ka détourner ka bɔ an ka wulikajɔ in na kuma laban ye min ye u bɛ kan ka minɛni minnu kɛ minɛni minnu bɛ kan ka kɛ aw ka sigi n'a ye mɔgɔ minnu kɛlen bɛ k'a bila baara la ni dɔ ma fara kan fɛn tɛ bɔ a la an bɛɛ ka sigi n'o ye k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara kan cɛsiri bɛ kan ka kɛ pour que ka mɔgɔw labila dɛ mais n'a tora nin cogo in na ni talata nata le 11 août n'an ma bɔ k'a yira an fanga ye min ye dɔ de bɛ fara minɛni kan dɔ de bɛ fara juguya kan ka mɔgɔw minɛ ka t'u laɲɔgɔn ka t'u joli k'u fililen to kaso kɔnɔ dɔ de bɛ fara o kan wa hali n'o kɛra an bɛ min ɲini denmisɛnninw fɛ an bɛ min ɲini responsable fɛ ni 1 2 3 olu ka minɛ ka datugu mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ immédiatement olu bɛ na bila u place la M5 jama ka bon cogo min na M5 responsable ka ca cogo min na aw kana jɔrɔ n'u ye damadaw minɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ u place kan parce que an bɛɛ hakilina ye kelen ye an bɛɛ kuntilenna ye kelen ye an bɛ tiɲɛ sira kan wa ni ala sɔnna fana an ka laɲini a bɛ sabati